aw mago b'aw ka lakodɔn k'a ka feerefɛnw lakodɔn aw mago bɛ k'aw ka sanuw kɛ ka yɔrɔjan taama bɔ aw ci la wale kelen k'a ka feerew kɛ a sigilen yɔrɔ kelen vente en ligne achat en ligne Mon Plan B bɛ aw ka bila la Mon Plan B baarakɛlaw don minnu bi baara ɲɛdɔn ka clientèle lamɛn baarakɛminɛnw fɛnɛ bɛ u bolo k'aw ka haminakow bɛɛ dangɛnɛmaya Mon Plan B an bi baara kɛ siraw minnu kan e-commerce annonce publicitaire ka feere kɛ internet kan vente de produits en ligne ka sanni kɛ internet kan achat de produits en ligne a bɛ se k'a ka feerefɛnw fɛnɛ bila an ka site yɔrɔ dɔw kan fufalaki musakako tɛ o la nka an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu b'an ka site kan ni o fɛnɛ ɲɛsinnen don feerefɛnw ma walasa a ka feerefɛnw bɛ se ka ye o ti taa musakanin kɔ min bɛ bɔ aw fɛ ka sabu kɛ o plateforme a dɔnnen don diɲɛma fɛ i ka feerefɛn ka bila a n'a ka ye bɛɛ fɛ si tɛ kɔrɔya si ye i ka minɛn sannen ka taa di ma fɔ i ka so prestation de service conception de plateforme numérique digitalisation intégrale des services ni informatique ko mago bɛ aw la an b'o baara siya caman de kɛ k'a daminɛ maintenance la ka taa se réseau ma ani système nin bɛɛ bi kɛ aw ye an fɛ Mon Plan B commerce général bilasiralikanw ni ladilikanw conseil en vente de produits en ligne sondage enquête d'opinion intégration analyse et transformation des données fɛn o fɛn informatique ko baara ye an b'o bɛɛ lajɛlen kɛ consultation juridique et assistance en passation de marché n'aw b'a fɛ ka marché ko kuma ɲɛnabɔ sariya ko ta fa minnu bɛ an bi nin bɛɛ ɲɛnabɔ Mon Plan B anw fɛ yen a ye feere kɛ ka sanni kɛ en ligne lafiya kɔnɔ teliya ani nɔgɔya la Mon Plan B a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni Golf ma immeuble Mariamu Jara 30 mètres da la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la 68 48 80 80 wali kelen 73 73 33 40 email info@monplanb.net site web www.monplanb.net Mon Plan B lakana jɛlenya ani teliya. Dugujɛ tɛmɛ dugu kan k'a ka dɔn an lajɛ baw bi ye tarata ye octobre kalo tile 12 san 2021 aw minnu b'an lajɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ fɛ an ka foli b'a ye depuis ni aw sigiyɔrɔ la ni aw ka bi wagati kunnafoniya o selen ye mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw bisimila. Kunnafoni daminɛla o zone Mali n'ale ka baara bɛnnen bɛ ka sirabaw furan k'u jɛ ka u nɔgɔw cɛ ka taa u bɔ kalo 4 baara bila o kɔfɛ olu ye baara daminɛ Bamakɔ dugu o kɔnɔna la ka d'a kan ko u ka sefa wari miliyari 30 o de kɔni kun bɛ an ka jamana la wa miliyari 1 o de sera ka sɔrɔ u fɛ ni juru ninnu kɔni donna an ka jamana la ka d'a kan o zone Mali ale na wagati an ka jamana kɔni kɔnɔna la yanɔ o zone Mali ale nana an ka jamana kɔni kɔnɔna la yanɔ février kalo tile 10 san 2015 kɔni tɛmɛnen o kɔnɔna la depuis u ye kalo 10 kɔni sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ u ka juru ye yɛlɛli daminɛ an ka jamana la o de nana ni juru ninnu bɛɛ ye ni kalo 4 baara bila in kɔni kɔfɛ u ye baara daminɛ Bamakɔ kɔni dugu kɔnɔna la ni wagati in na. An bɛ taa ɲɔnɔ mara la lakanabaliya o tɛmɛna fɔ kan dɔgɔfiri dugu kɔni o kɔnɔna la jafarinya wale kɛbaw kɛlen don ka tasuma mɛnɛ balaw dɔgɔfiri sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni na yira kɛra k'a fɔ dɔgɔfiri sɛnɛkɛlaw kɔni fɛ k'i sen kɔni tɛ se ka se i ka sɛnɛkɛforo kɔni kɔnɔna la cogosi la ni jafarinya wale kɛba ninnu ma farinya wale ta ka kɛ ka i sɛgɛrɛ walasa i sen kɔni ka se i ka foro kɔni o kɔnɔna la fo i ni cɛ marifatigiw de kɔni ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo bɛɛ la. O kunnafoniya ninnu kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ntɛnɛn tɛmɛnen Facebook ani Instagram fo ka taa se Messenger ni WhatsApp ma olu kɔni cocasora kosɛbɛ wa o kɔlɔlɔ bonyana kosɛbɛ wa o b'a to maa kɔni bɛ i yɛrɛ ɲininka walasa an bɛ se ka ni réseaux sociaux ninnu kɔni to yen nɔ bilen wa yira kɛra maa caman kɔni fɛ k'a fɔ ko ni réseaux sociaux ninnu kɔni o tɛ se ka to yen maaw fɛ tuguni ka d'a kan k'a fɔ ko fɛn bɛɛ de kɔni bɛ kɛ ni réseaux sociaux ninnu kan sanni bɛ k'a kan feere bɛ k'a kan wa hali baara yɛrɛ fana o bɛ se ka k'a kan. An lajɛbaw an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen siga kelen don maa minnu na n'olu de kɔni kun ye Burkinakaw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Thomas Sankara ye ka o bɔnɛ ani na
san ba kelen ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi segini wolonwula waati fanga bɔsiw la olu kɔni kun ka kiri kun bilalen bɛ ntɛnɛn tɛmɛnen na a bɔra a ma ka bila ɔktɔburu kalo tile 25 nata la ka d'a kan avoka minnu ka baara kɔni bɛn bɛ a ko sɛgɛsɛgɛli ma walasa olu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn kɛ cogo min na yanni o wagati fɔlen kɔni cɛ. An balima Mali kunnafoni jabaranin layɛbaaw nin de kɔni kun ye aw ka bi wagati kunnafoniya ye k'o lase aw ma aw denkɛ a n'aw balimakɛ Amadu Sanba Gise fɛ aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma.